متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها أبدا أقول مقابل تو كسر بكلم وسيراد بلا على سيد وين كان بكلونه على رأسي كمان بقولي كلامه أين الله فينا نمو فقط يورا كلمة قرآن كله ما ينونا تريتوه أتين kila ka tile nana bɛɛ de kama kila ka tile nana tile de kama kila ka tile nana basigi de kama a bɛ taa di o don n'o nana yɛlɛma nafolo dɔ fɛ wari dɔ fɛ k'o yɛlɛma k'o kɛ nkalon fila a fɔ ne filɛ nin kuranɛ kolo fɛ n'i ye maa kelen fa silamɛya la ayi marifa tɛ furu tɛ i y'a fa dɛbɛli jugu la wo a ye bɛnbɛn bɛnkɛ k'a faga wo cɛw jɔ e taara bere kɛ ka jɔ wo la a ka moto ka bɔ ala ko lahara problème b'u bolo a ye feere kɛ ka ɲa ɔ o tuma na balimaw Mor Sangare wulila lahara dɔ ta aw bɛna taa ka saraw minɛ don na dɔɔni feere dagasili o dugu kɔnɔna don يوم يقوم الناس لرب العالمين أقول دومي على بنا وولي كايتو تاليبان مثلا يقولون مثلا يتاليبان بيتا نيكو كويدي سيكولا لدينا أكيكاو سوكورو لني يوروني دوي على كان كيسيكا بو مانا تشيريكلا وكا أوا أديجينا وكا سوروبي بنا ودي كنو على كان كيسيكا بو ما ويل يومئذ للمكذبين أقول هلاكيني بولي تاكي أقول قالوا ديجا لو تايلا هردو أي كيفو قالوا ديجا ماي والله الأنبياء عليهم السلام أقول نبي مو أقول لو يكيدو يبولون شي مامو ألمو أي نامي نفابين نامو جلوبالا لا آدم عليه السلام 1000 سنة أقول آدم أنا من فيه أم بقرا لبنا على ترى على يانتا كسبا كده أيوه بدو جيكونا آدم جايا سندبارا يبيورو نقول يبيورو هكذا آدم جايا جيكونا سبا كده على يوتام لا نبلا بما كما يادا الله أكبر نوح عليه السلام أقول نبي نوح أقول على يوتا على ياسوسيلا فجمع كل الناس بيدورو على يوكو ونبنا بنا سيا أولا أمي كنو بقولو أسمعني يري الله أكبر شعيب عليه السلام أقول شعيب أقول نبي موسى فرانجي سامبي شيكي إنسان مشيكي أنا سامبي شيكي نسلا الله أكبر على يودوما ونبنا سيا مبروكنا إلياس عليه السلام أقول نبي إلياس بيتو سامبي بيتورو أقول سامبي شيكي نورو ونبنا جميعا سيا يا دالا زكريا عليه السلام أقول زكريا أنت بس لازم تقولون فلا أنا أقول جينا ولا بنا جينا سيا ابن سجولك ما من تمدومه يا ده وفرايوا أيتو أبانو إبراهيم عليه السلام أقول نبي إبراهيم دو كان كمالي سبتي كلودوني أيوه كلو جينا ولا بنا بنا سيا أتاني إيوه سليمان عليه السلام أقول نبي سليمان دو كان كمالي تدورو عليه وبنا جينا كشلو ما كجينا ما كمالي من النوم كدنيا ما أحد وجهه ما كقولهم ما أتاني مكتب كذا وبانيا سيا سوكو كلو كودا
mo ti ba mo. Okay. Surabana ko. Oga o Surabana na mana mo ba? Saya. Odo. Ai tu. Nyame. Kagebe ni sabiki. Oga sara. No. إسماعيل عليه السلام. إسماعيل عليه السلام. أبو إسماعيل. Ngoye Ismaila. Nabila Ibrahima di. Sumayila. Abu Farala. Diye kono. Sanjebe. Ali sanjebe sama di wulofla. Obe onabana jema. Ya. Okay na. No. يعقوب عليه السلام. Abu Yakubu adu. Akoli. Sanjebe. Sabuga ni konodo. Ayo padu. Okay na. Obe onabana kuma. Saya. Odo. Voilà. No. موسى عليه السلام. Ako Musa du. Hey, Nabila Musa he. Sanjebe. Ali samuga ali duru. Yakuba ta sanjebe ni muga ni konodo ni. Musa ta sanjebe ni muga ni duru. Ni meda abu kono ala kulu. Ala kan nabi mo. Okay na. No. إسحاق عليه السلام. Ako Ishaka du. Sanjebe ni samuga. Olo falo jera. No labana sayang. Allahu Akbar. No. يعقوب عليه السلام. هارون عليه السلام. Ako Haruna du. Oye sanjebe ni sanjebe konodo falo. No labana sayang. Okay na. No. يوسف عليه السلام. Ako Nabila Yusufu du. Yakuba te. Ala ni peke. No. عيسى عليه السلام. Nabila Isa du. Oye Zezuye. Oye sanjebe konodo. Ali sanjebe falo. No labana sayang. Okay na. No. ومحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ako kira Muhammadu. No ya Ahmada. Muhammadu Amina. No ya Safiuna. Foi tinebo kira bizo. Ako fala shi. Ala ya tsaya kira be. Kira be da kama. Ka je da le kanu kama. Da ala ya sabi woro ni sabade do. Allahu Akbar. Oh, no be de Fatima. Ala be ze. Na kora kiki ke ko da bukolo ka. Ebina lulu ka shi hake soro. Ni mene kera jura utale du tama ka kabru kono. Mo kanga tran nade. Wallahi. Al-Islam o. Me Islam ke ko de. Otuma Islam ya kanu de. Odo. Aya kanu kana do fo aw yeshi. Okay na. Na fɛn o fɛn n'a b'a jɛ yɔrɔ la a kan ka bila ten o. O ye tiɲɛ ye. An b'a fɛ k'a lajɛ. An bɛ fiɲɛ bɔ an si kɔrɔ. N'an tilar'o la an bɛ dugawu k'aw ye. Kado dɔw bɛ an b'o fɔ maaw ye. N'o y'a kɛ n'a ye mago min ɲɛ o ye o ka dugawu kɛ n yɛrɛ ye. Ko zikiridala dɔ bɛ yan. A ye mikoro sama la a ka fɛn fɔ. Mamadu Basiru i ka dɛmɛ kɛ anw ye kunnadiya la. Aladina Mamadu i ka dɛmɛ kɛ anw ni silamɛ bɛ ye. Sigana nɔgɔya an bɛ Ala deli o kunnadiya la. Kodiji sigi don an bɛ Ala deli o kunnadiya la. Ka tange dɔnni don an bɛ Ala deli o kunnadiya la.
Qur'ani hadini do ami Allah dalli ani Islam lebe. Sabati gumana ami Allah dalli osoro diula. Ni madina numana ami Allah dalli osoro diula. Qur'an do numami Allah dalli osoro diula. Qur'an kanu kamani Allah dalli ani Islam lebe. La ilaha illallah. Abadi gaye la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wa Loba Fonzakala, Fatima Tire, Alakanjinala, Ale Dokoke, avec Kenekay, avec Mastamala. Mais nous sommes bien sur la France. Ne pas tout l'air. Non? Ne a Blambala Kono, Kaudina Para Jamai, Kadina Para Mali, pour Nana, groupement de leaders spirituels du Mali, divisé de quartiers, ne a Breda et Wallahi. Secrétaire général Khalifa Gawsu Keita abora ka fo ya be o to fatulay ni be na ne ba ka to fatulay to de bulu mais ma gira mi kele ko to do be ne bulu créativité la le bele ko ma taka do arabuka bali anga dina ki bulu kya na ma jan che amadi alay on me bishina anye wajuli kenai ya fala anye raw bise ka tonge kui me au na bise ala de kaba ama fe ka mandi zakalama na le klara muso ka nyema ne mambo bulu na ofo digatala odake Fatullah Zene Alefla Andea Abulbul Beke. Kalo Sabama Abulbulla. Di Nere Kuni was Kondana, Bargada Alay. Bargada Bagamawi. Me Kati Jama, Jenny Muso Bubefo. Alabusara. Fine Alafes Tawale, and also the Gregalega. Fire Umea, Alabusara. Abufu, Uka, Enuala. Yafui, Allah Karamo, whatever, Sanin Nesera, I wrote that degree. Akera tidi. Wallahi. Ye muso kuli tukurande kwa nikama. Afara chechi jale uga. Oh. Sama serama. Musa Bara. No ye anga pre ministry mi puleya. Ali kanape. Musa Bara. Ko atunya kanukabe me kwa mai yanzo aye delegation wulika oko no be tele kono jamana ko do wallahi
fanga bi tiɲɛ min bɔ wallahi anw b'o kɛ nin ye o wallahi n'o olu bɛɛ yan a ye mikoro sɛbɛnw la kɛ u b'u ka nisɔndiya fɔ wallahi o fana bi bɛn o n'o ka kan kuma b'u bolo tiɲɛ don saboda ala ye kama y'an sɔrɔ a y'an ŋaniya k'an ka na an foli lase alimami ma alhamdulillah ani jama ma wala de b'a latigɛ ka y'a sɔrɔ mɛ k'a k'i ban ma alimami i ni ce n'i ka jama an balika aw ni ce a wasara kojugu ne u taara u ka foli fɔ Musa Mara ye ko an ŋɛniɲɛ yera wallahi o kɛra a balima dɔ cira mɔ a fɛ ko an ka bonya yera fana o kɛra a b'a fo wallahi k'a kan ka fɔ n'i ye min kɛ ala kama an b'o fɔ fitiriwale ye zon ye wallahi o ye tiɲɛ wa ala tɛ fitiriwale fɛ fiyewu ala ko ɲuman de ye nin ye n'i y'a fɔ hɔ ala kama o b'i ye o don elmasiyata siga t'a la kɛmɛ ta dir tudanu o don wallahi n'i ye juru min don a bɛ sara i ye siga t'a la n'a taara a b'a fo k'u ka fɔ sisan an mago bɛ an ka muso ɲɛmɔgɔw la u ka jɔ kɛnɛ in kan ko bisimila ni nisɔndiya bɛ bolo Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ Alahu Taala fo k'a barikada masa min ye bi don b'a jira an na n'a ka masaya bonya n'a kanu n'a barika ye. An b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an sigi nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caman kan ni hɛrɛ ni baden. Ya Rabbi an ma Muhamadu Sidibe i bɛ ka hakilina min d'anw ma silamɛya taasira kan an bɛ dugawu de k'i ye. Ya Rabbi an ma Ala k'i ka denbaya Ala k'a ta fanga d'i ma Ala k'aw bɛn kan kelen kan Ala k'aw funu fɔ ɲɔgɔn kɔ. Ya Rabbi an ma i bɛ ka min don an kunna n'o ye Ala ko de ye ne b'a ɲini kabi cɛ n'a muso n'a denmisɛnnin n'a mɔgɔkɔrɔba bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn fɛn bɛ laban diɲɛlatigɛ in kɔnɔ o ye Ala ko de ye Ala ko de bɛ laban dɛ bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i cɛsiri k'i nin da Ala ko kan n'o kɛra jamana bɛ lafiya jamanadenw bɛ lafiya ne balima minnu sera kɛnɛ kan yan an bɛ a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen barikada a bɛɛ ni ce an ni baraji Ala ka bɛɛ sara ni hɛrɛ ni baden ye Ala ko k'a ka Alaya bonya n'a kanu n'a barika kama Muhamadu ye Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kisi ni nɛɛma ni tanga b'a ye ale ka bangeni kɛnɛ min ye nin ye hadamadenw an kan ka nin seede dɛ i y'a mɛn an jɔni kunnadi sababu ɲuman o bɔra jɔn na Ala ye kira Muhamadu min kanu sallallahu alaihi wa sallam Ala y'an to kira Muhamadu de lahɔrɔma kama ka bi donbaw yira an na k'a fɔ k'an kira Muhamadu bangela don minnu na an kan ka jɛ k'a seede ɲɔgɔn fɛ silamɛya kɔnɔ balimaya kɔnɔ sinjiya kɔnɔ n'o kɛra an bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya jamana bɛ lafiya Ala ka jamana in ya Rabbi Ala ka sumaya Ala ka hɛrɛ kɛ jamana in ye Ala ka sira an bɛɛ ma ka kɛnɛya d'an ma Ala k'o kɛ Ala ya bonya n'a kanu n'a barika kɔnɔ bi donba in bonya n'a kanu n'a barika kama ya Rabbi an ma Ala ka bi ɲɔgɔnna caman yira ne ni baden silamɛ bɛɛ lajɛlen na fɛn fɛn ko Ala a n'a kira fɛn fɛn ko Ala a n'a kira sallallahu alaihi wa sallam kisi ni nɛɛma b'a ye wa ne bɔra kuma la silamɛ jama n'i donna min kɛ donc su in na an nisɔndiyalen don ka d'a kan an ye Ala ta mɛn an ye kira ta mɛn donc an bolo nin ka kan ka kɛ wajulu ye an ma n'o y'a sɔrɔ an kun b'u dɔn a kɛra hakililajigi ye n'o y'a sɔrɔ an kun t'u dɔn an ye kalanw sɔrɔ su in na Ala ka kumaw lamɛnnen kɔfɛ an ka kan sisan ka nin kɛ an ka tagabolo ye k'a don an jogo la walasa an bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ donc an bɛ foli di an ka karamɔgɔ ma n'o ye Seko ye k'a fɔ anw jigi fara la jogo la kuma tɛ dɛ anw jigi fara an ka karamɔgɔ la jogo la parce que ale ni samaw jɛra a y'olu ka bonya d'u ma ani mɛnɛmɛnɛw jɛra a y'olu ka bonya d'u ma donc o tɛ foyi ye fo ka taa fɔ a karamɔgɔ dɔnni min b'a la a faamu b'a la a majigi b'a la donc halisa Ala ka silamɛya jidi donc Ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔn limaniya la assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala an bɛna kado dɔw di sisan a bɛ sɔrɔ ka hakɛto ɲini ni Ala ka jɛ
a sɔrɔ ka dugawu kalan inshallah ka kuma di bɛɛ ma a k'a datugu ka mɔgɔw fo inshallah an b'a bila yen parce que an kun ye minuit de fɔ minuit bɛ ka sɛnsɛn ka na hadamadenw an bɛ diɲɛ kɔnɔ kungo ka ca hadamadenw hakili ka ca siga t'a la fɛn bɛɛ kɛra degun de ye siga t'a la wallahi dɔw ka fajiri bi seli de 10h30 o bɛ kɛ dɛ o ka ca nin bɛɛ b'a la o b'a la pewu nka an bɛna fɔ o t'a la o b'a la dɛ o b'a la ale de wuli kuma bi bɛn o de ma donc an bɛ dugawu kɛ donc n'i y'a lajɛ fajiri bi maa caman bɛna a tɛgɛ ma dɛ o bɛ kɛ dɛ o ka ca ala ye fɛn dɔw fɔ a la ne b'i da su fɛ ala kira ale wa salama ka kuma don a ko di i bolo i bɛ to ka haya in kala la alimuhi alimumitu alimuhi alimumitu sɛtan naani dama don n'o kɛra i b'i dusukun salo n'a ye e ni sɛw de bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ alhamdulilahi rabbil alamin barikalahi i ni ce a y'a ta dɛ n'o tɛ ne bɔra yan maa kana se ma dɛ n y'a fɔ a ye n ti moriya ɲɛdɔn dɛ i tɛ se wala wala n bɛ segin a kan n'i dara dilan kɔnɔ e yɛrɛ dara la nin ye ne dalen i b'i tɛgɛ minɛ kan i bɛ haya in kalan alimuhi alimumitu alimuhi alimumitu sɛtan ani naani n'i tilara i bɛ dusukun salo n'a ye ayi e ni sɛw de bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ ka dugu kɔrɔ alhamdulilahi rabbil alamin fajiri t'i minɛ barika siribe o kɔfɛ kuranɛ kɔnɔ ala ko ni gɛlɛya bɛ maa min na sɛgɛn o mali ye jamu ye dɛ n bɛ ka min fɔ aw ye a ye dugawu kɛ n yɛrɛ ye anw ka jamana in jamu de ye ko sɛgɛn o don a tɔgɔ de ye ko bingani a ye nin kɛ walasa dɔ ka bɔ bingani la siga t'a la kuranɛ kɔnɔ suratul Sɔd i bɛ kɔlɔsi seliji minɛ nka ala kira wa salam nin jira ale de bɔ ko Fatumata tun bɛ to ka wurudiliw kɛ fajiridaw fɛ a ye Fatumata ɲininka k'e bɛ wurudili jumɛnw kɛ Fatumata ye dɔw fɔ a ye min kɛ a ko ayi a ko fajirida fɛ wo a ko ye gɛrɛsɛgɛ tila kuma ye maa minnu bɛ kɛ sunan na mɛlɛkɛw bɛ tɛmɛ olu kan a t'u ta di maa furudenw ma. Alahu kibaru o kuma dugu jɛ k'a sigilen don. a banna o. a ko i bɛ min wurudi i b'i seliji minɛ n'i y'i ka arakati ni subi kɛ k'a ban i b'i to i nɔ la a kɔlɔsi minɛ rahimati rabbika ya azizu ya wahabu mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma falyartaqu fi nasiba sirri sabani duuru o mɛnna ala k'i baraji a faamuna a dɔnna wallahi a ko ni seg'a kan a ko rahimati rabbika ya azizu ya wahabu mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma falyartaqu fi nasiba siyɛn 35 n'a y'a kɛ ala ka barika don a ya rabbi ala k'i fɛn amaro nin ye sɛgɛn fura de ye dɔ bɔra sɛgɛn na nin ye fantanya fura de ye ala ka hinɛ Sumera Darame la ya rabbi ala ka hinɛ la ko bɛ to ka taa a fɛ yen tuma dɔw la
Abo Mahone, Sugalo Nani for the subsidy, Ansela the Yorema, out by Jotale. We also rotate your again, Captain in our Coco, out by Jotale. I won't think you told your Dorotina, Coco of Tobacco. I've been all I yet. I'll be at the Yorega Zegrata. Apo ya do ida kala yore na bo kera ayiye ya la kamale do mo angere fe service mo do onga ali trado kadi ofenda Allahu akbar ayiye ya la yo fle apo ne ni kiri mo ika to fo ay ne ya fo ay ka dama afana yala ma Sumera Drame Pana Samina, never Janaya Pelacumado Domo. Usumalo de Jana Posteriora. Abalimake, no, but Sumera Balimake. Another capital billion, a million nani dangers. Allah Allah Dayaga Boy. Allah Dayaga Boy. Sigatala. Nothing around the Belasa. Amita, what to Luva, Bolula, Baufa, only to take a Uru, you need to take a Subu. I am or Alapola, yes, Abone Musotona Tina Mami Molo, Amusota Bangeli from Africa, Upera Sote, Okunoga de Aula, Yoramina Jege, Yunuza Kuru, Navila Yunuza Kuru, Jege, Yoramina. Ayi fili jiba ikono ni ala ye yamuria ya ko tego nga joduma ibudu de jega kele ka kulu ala ma daw ma ko afono kabla kele ka bili arai ne ala yɛrɛ yiri dɔ falen a kɛrɛfɛ mali ya fitini n'o yiri bulu ka bon ko bi namasa bulu k'i mɔgɔ tɛ sigi a bulu la o yiri ta yi ni maa min ka muso ka bangeli ka gɛlɛn fɔ dɔw bɛ gɛlɛya u b'a fɔ dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ b'a fɔ ko k'a den wolo jɔ ala ko kabini n'a jɔra ka se kalo 8 ko a ye nin sɛbɛn na si n'a sera kalo 8 jiri dɔ bɛ kungo kɔnɔ ko garo jɛman don a bɛ nɔgɔ o bi tobi k'o mɔ a nasi de bi sɛbɛn siɲɛ 7 nama don k'a k'a la a b'a jibi k'i ko na ye e ka haya yi la maaw yi fan. للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. a bannen yi kɔrɔ nin ye ko n'a ka ala wele kun tɛ a donna to jɛgɛ kɔnɔ fo ka se diɲɛwuli don ma o dama don koyi siɲɛ 7 dɔrɔn n'i ye nin fɔ ala b'a kɛrɛmu ko nin ye ne ka kuma segintɔ de ye ma o muso b'i bange. a y'a ja don ta. fɔ bi tɔɔrɔ don i kan i dusu bi tiɲɛ i yɛrɛ ma i ni bi tiɲɛ. Ngolodibiw b'a la a bɛ kɛ bɛnbaliya i yɛrɛ ka du kɔnɔ sigida la wali i yɛrɛ ka baarada la ala ko haya dɔ filɛ nin ye dɛ hawuzu bi kalamatullahi tammata tamidu min sharri ma khalaqa a bɛ famuwa alhamdulillah a faamuna mɔriw ko karamɔgɔw b'o dɔn dɛ u ko n'i ye bugurinjɛ cɛ bugurinjɛ kalamani ka fɛnni dɔ kɛ k'o cɛ
dubiyalakaw an kana taa bolo don tasuma la ko ne y'a fɔ dɛ. o ma nɔgɔn dɛ n'i y'a fiyɛ i b'a fɔ. n'i ye bugurijɛ kalamani cɛ ko ka a kala bugurijɛ in na hawusu bi kalamatullahi tamidu tammata bi sharri ma kalaka a ko n'i y'o bugurijɛ cɛ i b'o mara ni kunkolodimi gɛlɛn in ti ban n'i y'a cɛ kɛnɛ la etna kunkolodimi ye bilen. Allahu Akbar. Siribe. N'i bɛ yɔrɔ min na ni jinɛ sitanɛw bɛ yen walima e sigara ko saw bɛ yen i bɛ kungo de kɔnɔ walima binkannikɛlaw i bɛ nin yɔrɔ de kala binkannikɛlaw ni i ye nin kala i kisira. Allahu Akbar. Jamana ɲagaminen don. O kɛra dɛ. N'i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ nin de kan n'o kɛra n'o bina maaw ka e la kisi. Siga t'a la. A banna o. Ala k'o kɔfɛ. A ko di. An bɛ nin kelen kalan ye ka da yan. Ala k'o kɔfɛ. A ko di. N'i wulila sɔgɔma. E ma bolifɛn ye o ka taa ni adamaden ye. O ka ca dɛ. I bɛ moto dɔw ye i b'a fɔ k'o bɛ k'a yɛrɛ bolilen. N'i wulila sɔgɔma n'i ka fajiri seli i bɛ kɔlɔsi minɛ. O yɔrɔ in bɛ ka gɛlɛn dɔɔnin bari ayatal kudusi bɛɛ b'a kalan. Hayaw kuntigi de ko don. Ayatul Qudus. Ale bɛ kuranɛ kɔnɔ. Kuranɛ dira Jibirila ma ka n'a fɔ kira ye. Mɛ ayatul kudusi mɛlɛkɛ 70,000 ne nana o bila de kuranɛ kɔnɔ. Allahu Akbar. N'i y'i ka seli kɛ i bɛ kɔlɔsi minɛ. Fajiri selilen kɔfɛ to i sigiyɔrɔ la. Ayatul Qudusi i b'a minɛ. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard من ذا الذي يدفعونه إلى بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يهدون بشيء من علمه إلا بما شاء وشاء كرسيه السماوات والأرض ولا يهوده حفظهما وهو العلي العظيم. Ibi nin kɛ siɲɛ 7 dɔrɔn. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nin wurudi ko 7. Ala ko n'i ye o kɛ k'i ɲɛda jɔsi walima k'o kɛ tamati i b'i sigi mɔbili kɔnɔ walima k'i sigi i ka moto kan walima suransi kɛ wa wali polisi kɛ wa i ka marifa minɛ i k'i sira i bɛ Ala de bolo fɛ i tɛ maa bolo. Allahu Akbar. Siga t'a la. Siribe. A diyara n ye. A y'a kɛ Ala ka barika don. Ya Rabbi ya ma amina Rabbi Ala k'i fɛn kɔrɔ. An t'a to ten sa. N'o tɛ an bɛna muru ka marché cɛ dɛ. O kuma dɔɔnin fɔ. Ko an t'a to tan. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ bɛɛ lajɛlen to filamandenya la. N y'a fɔ n ka kuma fɔlɔ la n bɛ fɔlɔ ka organisateur fo minnu ye kɛnɛ labɛn k'u fo. Ka karamɔgɔ Sidibe fo fɛn fɛn bɛ se yan fɛ yan nɔ k'olu fo o bɛɛ ni ce silamɛya in de fɔ ni an nana fɛn m'an sɔrɔ an ka sigi an ka so fana fɛn kana sɔrɔ an tun b'an nana cogo min na Ala ka an bɛɛ kelen na segin so mɛ sɔrɔ fɛn m'an sɔrɔ. Karamɔgɔ ye fɛn minnu di an ma sisan ayiwa a ka gɛlɛn an ma dɔɔnin mɔgɔ kalanbaliw ka ca dɛ karamɔgɔ kalanbaliw ka ca ne yɛrɛ b'o la donc a ɲinilen don karamɔgɔ fɛ a ka sɛbɛn ka na di an ma a ka sɛbɛn ka na di an ma walasa an ka se ka fɛn dɔnta sɔrɔ a la ka se ka profiter a la. N'o tɛ karamɔgɔ an b'a kalan dɛ wa ne ni ɲɔgɔnna caman
ni ɲɔgɔn na caman de don donc ni a dira an ma an bɛ bɔ yan sisan an bɛ ɲina yan'an ka ɲina a ka sɛbɛn ka d'a ma an ka nafa sɔrɔ a la donc n bɛ segin ka kuma kan an ɲuman nana ala k'an bɛɛ ɲuman sigi so a kɛ to wuli kan ala k'an bɔ. an b'aw fo k'aw barikada bamananw bɛ sana dɔ da ko cɛ bɔra dɔ na muso bɔra dɔ na dɔnkɛla ɲuman bɛ se ka na sinɔ dɔn banna kuma in a diya bɛɛ fɔra donc diya jumɛn b'o la k'aw fo ka dugawu k'aw ye ala ka aw ni aw sara ala k'an sara ni arijinɛ ala k'an kisi diɲɛ kɔrɔ fitinin ani lahara malo kɔnɔ ka di aw ma. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل ولهذه صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقتدر العظيم صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.